Actuel Media filɛbagaw an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ sigilen bɛ ka nin émission in makɔnɔ an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan nin ye bi ye jeudi le 31 décembre 2020 nin ye 2020 émission laban ye ala y'o don mɔgɔ min garisɛgɛ la o kɛra Burama Kulubali an dalen Burama ni dɔw b'a fɔ ko fotigi ka Burama an b'ale de fɛ yen bi émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ an bɛ foli di Actuel Media ɲɛmɔgɔyaso ma minnu sɔnna émission in ka passer Actuel Media ka chaîne web TV sanfɛ vidéo a bɛ tila ka sɔrɔ WhatsApp groupe sanfɛ a bɛ tila ka sɔrɔ Actuel Media ka chaîne YouTube sanfɛ la tuguni an ka foli bɛ émission dɔnni kɛnɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ ye nin émission in makɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka nin émission in kɔkɔma dɔn an ka foli b'u ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan kuma an bɛna di an ka invité ma a b'a présenter jama la an bɛ sɔrɔ ka don an ka ɲininkaliw kɔnɔna la aw dansɔgɔ ni ko karamɔgɔ Burama Kulubali i dansɔgɔ ni ko an cɛ n b'a ni ko aw dansɔgɔ a kɛnɛ nba somɔgɔw bɛ denbaya bɛ mɔgɔ sigilen bɛ k'an filɛ Mali fan bɛɛ fɛ ani diɲɛ kɔnɔ diɲɛ kɔ kan donsow b'a la somɔgɔw b'a la mɔgɔw bɛ yen hali minnu yɛrɛ tɛ foyi ye donsoya hukumu kɔnɔna na u bɛ k'an filɛ nin émission ka d'u ye foli kan ka s'u ma ani k'i présenter jama la. Bon, nin tɛ basi ye yanni k'an présenter bon donc ne bɛ Mali cɛ n'a muso a denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba ka bɛɛ lajɛlen fo bon Mali président ni gouvernement ka bɛɛ lajɛlen fo o folen kɔfɛ n bɛ Mali donso den n'a b'a bɛɛ lajɛlen fo ka karamɔgɔ Gosi Ɲakate fo ka foli lase karamɔgɔ Salifu Togola ma n yɛrɛ karamɔgɔkɛ Sunkalo Konare ka foli lase u ka denbaya ma Banagabugu la k'u ni ko k'u dansɔgɔ ne tɔgɔ Burama Kulubali ne fa tɔgɔ Fotigi Kulubali donc mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne dɔn bɛɛ b'a fɔ ko Burama Fotigi Kulubali bon donc an kɔni wolola Bamakɔ yan ka mɔ yan mais ne fa ye Bananbaka de ye ne fa wolola Tuta bɛ à 15 km de Bananba bon ne fa wolola yen ka mɔ yen ka taa armée française la bon 39-45 k'o kɛ a retraité a bolo la min kɛ a sigira Bamakɔ yan ne yɛrɛ ba tɔgɔ Na Kulubali a bɛ bɔ Madina Sakɔ arrondissement na Kolokɔbugu la donc o do quoi. I Kulubali ni ko ye présentation ye an ka invité a présentation a y'a fa tɔgɔ fɔ k'a fa bɔyɔrɔ fɔ a bɛ donsoya kɔnɔna la ale yɛrɛ bangena k'a sɔrɔ a fa bɛ donsoya kɔnɔna la an bɛna a ɲininka o question de la sisan n'o ye karamɔgɔ Burama Kulubali i ka donsoya a nana cogo di a n'a tɛmɛna sira jumɛn fɛ i da fɔ bon ne fa n'o ye mɔkɛ ye an ka dugu tɛ dɛ c'est à dire i b'a dɔn Bamakɔ Mali kun sigilen don canton de quoi jamanatigi jamana kunda bon donc an bɛ yɔrɔ min na a bɛ f'o ma ko Fadugu donc Fadugu bɛ yen Bɛlɛdugu bɛ yen Manden bɛ yen bon n'a ɲɔgɔnnaw bon donc an ka ne yɛrɛ fa Tati an b'a a tɔgɔ de ko Siratigi mais bɛɛ ko Tati o ye donsokuntigiya kɛ o jamana kɔnɔ i y'a faamuya jamana kelen mumɛ o donsokuntigiya o y'o kɛ 1934 bon donc o den de ye Tiɲɛba Kulubali ani Fotigi ani Mori ye bon donc Tiɲɛba o kɛra donso ye o y'a den cɛman fɔlɔ o kɛra donso ye bon cɛman filanan o kɛra Mori Kulubali bon Mori Kulubali o kɛra farafin furakɛla ye bon donc ne fa Fotigi Kulubali o ye sɔrɔsiya kɛ ka tila ka na laban donsoya ma bon donc donsoko filɛ nin ye sisan donc ne wolola la ka mɔ na bon ni mɔgɔ min b'an ka du dɔn bon komi n ka vie ye fɛn min ye yɛrɛfɔ vie ninnu man di n ye quoi mais ni mɔgɔ mɔgɔ b'an ka vie an ka du dɔn i ma ye bulon de b'an fɛ yan u b'a fɔ ko donso ka bulon bon donc ni bi tɛ ka daminɛ indépendance la tubabu tile la ka na se fɔ an fɔ tɛnani ma ni bi tɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i ye donsokana ye Bamakɔ yan a bɛɛ tun bɛ baro kɛ ne fa ka bulon kɔnɔ yan a bɛɛ mɔgɔ mɔgɔ tun bɛ fɔlɔ k'i ye donsokana yɛrɛ de ye Bamakɔ a bɛɛ tun bɛ fɛnkɛ kɛ ne fa ka bulon kɔnɔ yan donc ne mɔna olu senkɔrɔ de hali denmisɛnninya vie tilenkɛba ninnu ne ma sɔrɔ a si la donc hali ni n bɔra ko n bɛ taa yala dɔrɔn u bɛ n wele Burama n'i sigi donc ko caman bɛ donsoko la Bamakɔ yan a taabolo la a kɛra ɲɛnɛ a fɔra ɲɛnɛ est-ce que i y'a faamuya donc ne ye donsoya sɔrɔ n faw de sababuya la ten cogoya la donc n bɛ n fa bɛɛ lajɛlen barikada an fa ka bulon kɔnɔ mɔgɔ tɔ ye mɔgɔ min ye bi nin na o ye Gosi Ɲakate kelen dɔrɔn de ye sinon a bɛɛ banna dansɔgɔni ko i ka o éclaircissement la i ka o jaabi la an ka ɲininkaliw b'an bolo halisa mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Burama Kulubali Fotigi ka Burama ka bɔ Amudalaye an b'ale de fɛ yen bi donc ɲininkali b'an bolo karamɔgɔ o ye donsoya kɔnɔna la gɛlɛyaw ka ca hali n'o fɛnw ka gɛlɛyaw walima kungo kɔnɔnaw la gɛlɛyaw bɛ yen donsokɛ bɛ mun sɔrɔ hali n'a bɛ se ka fɔ kɛnɛ ma
donc ni karamɔgɔ bɛɛ bɛ se k'i da don dɔ la bi ka mɔgɔw labɔ fɛn dɔw kalama donsoya kɔnɔ. Bon donsoya gɛlɛya ka ca parce que hali k'i ka so ye ka to yen ka taa sigi gabakuru ni farakuru ni yiriw cɛma san ni waraw cɛma o bɛɛ ye gɛlɛya dɔ ye. Bon donc an bɛ ji min kungo kɔnɔ fana plus généralement a ji caman man ɲi badalaji ninnu kɔdalaji ninnu surtout sisan an bɛ waati min na sisan ni ba commencera ka ja ou bien kɔw commencera ka ja a bɛ ji min ji ɲuman tɛ. Bon a bɛɛ bɛ min ji kelen na est-ce que i y'a faamuya. Bon donc olu ye gɛlɛya dɔ ye quoi. Bon gɛlɛya kungolamuɲu dumuni kolon o bɛɛ ye gɛlɛya dɔ fana ye est-ce que i y'a faamuya. An yɛrɛ tile ka di bi an bɛ malo ni fɛnw ta ka taa kungo kɔnɔ sinon an bɛnba minnu tɛmɛna olu tun bɛ basijalan ni sɛnɛjalan dɔrɔn de bila u kun ka taa kungo kɔnɔ ne ye tile 3 tile 4 tile 5 kɛ o balo de bɛ k'o ye mais an bɛ malo ni nafɛnw ta bi ka taa kungo kɔnɔ ka taa daga ka tobili k'an yɛrɛ ye bon olu ye gɛlɛyaw ye quoi. Bon mɔgɔninfin ne min yɛrɛ filɛ nin ye ne ye tunuko 2 kɛ kungo kɔnɔ tunuko 2 bɛɛ gɛlɛyara dɛ est-ce que i y'a faamuya. Bon c'est à dire a fɔlɔ ta minɔgɔ in sɛgɛn k'an sɛgɛn a kɛra bawulen kɔnɔna na minɔgɔ in sɛgɛn hali ne tun tɛ se ka mɛtiri 100 tagama est-ce que i y'a faamuya. mɔgɔ b'i ye waati min na an bɛ bɔ dugu kan waati min na n yɛrɛ ye yɔrɔ dɔ situé k'a fɔ ko dugu dɔ bɛ yen n ko an ka t'o fɛ n ko n'an taara o fɛ n ko an bɛ taa bi a dugu kan est-ce que i y'a faamuya. Bon an taara tagama na an taara bɔ dugu kan fitiridanin kuma bon n terikɛ dɔ tun b'o buguda la bon o n terikɛ o min filɛ yen bon donc o filɛ k'an reçoit ten cogoya la bon n ye wulada ko baara ka te min ka dumuni kɛ ka si ka dɔ sunɔgɔ n fara sunɔgɔ fo 23 heures waati tuma ninnu na an sɔrɔla ka wuli ka si ka tagama an ka daga bɛ yɔrɔ min na ka taga an bila yen est-ce que i y'a faamuya. Bon ne y'o gɛlɛya sɔrɔ bon Mali Côte d'Ivoire frontière la fana ani karamɔgɔ yɔrɔ siri bɛ ɲɛnamaminɛ Musa ala ka hinɛ na o n'o kɔrɔkɛ Solo ni Lasa Sinɛ bon ani karamɔgɔ Fali Jɛkitɛ ala ka hinɛ na an camanba tun bɛ kungo kɔnɔ Kura a bɛ Manakɔrɔ secteur fana na ala hinɛ Amina bon ne ni Ami fana tununna kungo kɔnɔ a kɛra gɛlɛya da ye a y'a sɔrɔ samiya don a y'a sɔrɔ mois de septembre a y'a sɔrɔ bin kɔrɔtannen don kosɛbɛ an sira yɔrɔ min na siyɔrɔ jugu dan don kɔ kɔnɔ mais dugu jɛra an tagamana ka tagama fo seli fana kuma de an yera bon Musa ani an jatigilakaw olu dɔ de y'an ye bon donc vraiment fo ji jɛra Musa ɲɛ kan i y'a faamuya donc ne yɛrɛ y'o gɛlɛyaw fana sɔrɔ kungo kɔnɔ quoi o ye ne yɛrɛ ka gɛlɛya ye dɛ bon komi an ni ozoforow cɛ bon an ni ozoforow cɛ gɛlɛya bon fɔlɔ fadenya tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ ozoforo ni donso cɛ tun ye ɲinɛ ni jakuma de ye gɛlɛyaw tun don parce que faamuyabalilaw de tun don est-ce que i y'a faamuya mais sisan an ye ɲɔgɔn faamuya an bɛ réunion kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ kow dayira ɲɔgɔn na an bɛ bɛn ko la quoi bon an bɛnn'o bɛɛ kan parce que 78 Musa de ye décision ta ka châssis fermer Mali kɔnɔ carrément Musa Traoré bon 78 bon donc quand Musa ye o fɛngɛ ta o décision ta min kɛ bon donc u ye châssis fermé na bon châssis fermé na fo Alpha kelen nin de la Alpha kelen ka na fanga ta bon donso ni Alpha ye ɲɔgɔn ye min kɛ Alpha de ye Lawudi ta donso ye k'a bɛ châssis dayɛlɛ a bɛ médaille di Bakari Sidibe ma a bɛna ko k'an ye fana an tɛ ɲinɛ ko min kɔ donc a ye médaille di Bakari Sidibe ma bon ka châssis dayɛlɛ donc en 2000 ka rencontre des chasseurs organisée est-ce que i y'a faamuya awɔ i ka o jaabi diyara n ye i ka nin information na nin b'a to mɔgɔ sen bɛ k'an lajɛ sisan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan u bɛ bɔ fɛn caman kalama m'o kun t'a kalama ɲininkaliw b'an bolo hali sisan karamɔgɔ Burama Kulibali Mali donsoya a bɛ taabolo a bɛ ka taa cogo min na bi est-ce que a taabolo ye ja wa Mali donsoya en général. bon donsoya taabolo tiɲɛna bɔgɔbɔgɔ parce que an faw tile la olu tun ye donso yɛrɛ de ye bon donc u bɛ taa kungo kɔnɔ sogo bɛ kungo kɔnɔ bon ne yɛrɛ bakɔrɔba sara ko Aja Kɔnba Tarawele ala ka hinɛ a la an bɛ taa sibilaka ye ne yɛrɛ bakɔrɔba sara k'a sɔrɔ a tɛ se ka dɔrɔmɛ 1 bɔ ka di wayiw ma sugu la ko sogo abada a ko fo ka taa sa k'a tɛ sogo san wayiw bolo an faw tun bɛ taa kungo kɔnɔ u bɛ sogo de sɔrɔ samedi ni dimanche u bɛna sogo di kindalamɔgɔ bɛɛ ma bon ka tila ka sogo mara an b'a dun fo o kunɲɔgɔn dimanche n'an faw nana sogo kɔrɔ min bɛ u b'a labɔ ka di mécanicien kɛnɛma mɔgɔw ma bon donc a waati fana bonya tun bɛ yen mɔgɔninfin bɛ ɲɔgɔn bonya mɔgɔninfin bɛ danbe fɛ quoi est-ce que i y'a faamuya
bon mais an bɛ don min na ko bi danbe tɛ yen bonya tɛ yen sogo yɛrɛ tɛ kungo kɔnɔ bon yanni mɔgɔ k'i yɛrɛ yira n'i ka donsoya ye bon sisan i bɛ mɔgɔninfin b'u dusu gosira de n'u fa tɔgɔ ni u baw tɔgɔ ye en même temps sisan yanni an disi kɔngɔ ni donsoya fana ye i bɛ mɔgɔninfin b'u disi kɔngɔ de ni domaya sira ye quoi hali nkɔnifɔlaw yɛrɛ b'a fɔ n'an taara nkɔnifɔla n'i ko k'i bɛ fɔli kɛ donso kun bi ko karisa ye donso ye i b'a sɔrɔ fɔli se man d'a caman ye mais ka fɔli k'u kun ko karisa bɛ se ko la a donna ta a bɔra ta a bɛ darabu da a bɛ nin dɔn o de ka d'u caman ye quoi bon o bɛɛ dun ye nafolo ɲini ni yɛrɛ yira ni wasobagantiya est ce que o ka di mɔgɔ minnu est ce que mɔgɔ ninnu ye donso ye wa est ce que olu tɛ taabolo wɛrɛ mɔgɔ ye minnu bɛ taa donso ka ɲɛnajɛyɔrɔ la bon taabolo wɛrɛ mɔgɔw b'a la parce que i b'a dɔn an faw tile la somako tun tɛ donsoya la donso bɛ taga ni soma nana ni donso ye i bɛ donsow fo k'u jansa k'i sigi kɛrɛfɛ i y'a dɔn kuma tɛ jinɛ ko ma abada i y'a faamuya bon mais sisan nkɔnifɔlaw yɛrɛ ko ko nafa tɛ donso yɛrɛ la ko donso tɛ se ka fɛn di mɔgɔ ma ni kama tɛ wa n'ala ma feere ko kama kelen ko fana bɛ kalo 3 kalo 4 kɛ k'o tɛ sɔrɔ bon somalamɔgɔ ninnu u ye somaw fara donsow kan quoi bon somaw faralen donsow kan sisan somalamɔgɔ ninnu y'o lawuli olu bɛ 1000 ni 2000 di bon sisan fa nana kɛ u bɛ 1000 di u bɛ 500 di u bɛ miliyɔn di u bɛ mɔbiliw di u bɛ dutɛrɛnw di bon donc nkɔnifɔlaw yɛrɛ hali ni donso y'u wele sisan ko donso fɔli bɛ yen u tɛ valeur don a la ni soma y'u wele u bɛ valeur don o fɔliw de la quoi ou bien ne y'a dɔn k'e ye donso ye k'u bɛ taa fɔli la i bara sisan mais ko somalamɔgɔ caman bɛ ye o kɛnɛ kan o ka d'u ye mais n'i y'a fɔra k'e ye donso ye ko donso gɛrɛgɛrɛ de bɛ na o man d'u ye de parce que u b'a fɔ ko wari tɛ sɔrɔ kɛnɛ kan nka o fana ka kumakan ye mun ye ko aw tɛ sogo sɔrɔ ka d'u ma bon c'est à dire ni ko ko n b'o jaabi di sisan a bɛ k'i n'a fɔ n bɛ n'u dɔgɔya quoi donc n bɛ n kɔ yɔrɔ ni kunna quoi fɛn min t'i wele i tɛ se k'o di mɔgɔ ma o est-ce que i y'a faamuya fɛn min t'i wele i tɛ se k'o di mɔgɔ ma parce que i n'a fɔ ko fɔlɔ aw faw bɛ sogo di cogo min na k'aw ka sogo di tɛ o tɛ se ka kɛ bilen sogo tɛ kungo kɔnɔ hali gɛlɛya caman caman bɛ sisan nɔ donsow cayala bon fɛn caman caman donc o niveau kɔnɔna la donc ne hakili la nkɔnifɔlaw kan ka se k'a faamu bon donso ka ca mɔgɔ ka ca mais a bɛɛ tɛ donsoya kɛ an faw tile la an faw tun bɛ bɔ yan samedi ni baara jiginna midi u bɛ taa kungo kɔnɔ u bɛ na dimanche i b'a sɔrɔ u bɛ se ka dajɛ 2 3 4 faga sogomisɛnw sun tɔ la an faw tun bɛ baro kɛ yan weekend samedi dimanche dɔrɔn an faw tun bɛ baro kɛ yan sufɛ 10 heures u bɛ bɔ yan u bɛ taa faya kɔnɔ u b'a fɔ k'u bɛ taa sinima na u bɛ mobili ta u bɛ taa faya kɔnɔ d'ici 6 heures du matin u bɛ se ka sogomisɛn faga fo 10 ni kɔ ka na n'a ye ka na 7 heures kunbɛn ka tɛmɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la mais bi an bɛ se ka dɔgɔkun tile 8 kɛ kungo kɔnɔ hali tɛ sogo bolibata ye kuma tɛ ka mugu ci a la donc waatiw tɛ kelen ye quoi n'i tɛ waati min na i tɛ se k'o la ko kɛ quoi est ce que i y'a faamuya mais an kan k'a lajɛ ɲɔgɔn wolo de ka ɲɔgɔn pisi n'a ye mais n'i ye mɔgɔ rejeté carrément parce que a tɛ se ka nin kɛ n ye donc i filila quoi est ce que i y'a faamuya fɛn tɛ donso wolo de wa sogo tɛ kungo kɔnɔ an kɔni bɛ taa an timinandiya n'i ye yɔrɔ caman ye bi sisan ko fɔlɔ hali bɔlɔbɔ bɔlɔ tun bɛ turu yɔrɔ dɔw la sisan u b'a fɔ ko u b'u kala ka ko dajɛ kama gɛrɛgɛrɛ dɔw b'a fɔ ko n tɔrɔma mais lɛ sen t'a la mais bi n'i ye bɔlɔ turu ne yɛrɛ bɛ dugu dɔn donso dugu yɛrɛ n'i ye bɔlɔ turu bi wɔlɔ ni kamiw bɛɛ b'a la ayi hali kuru balɔn olu bɛɛ b'a bɔlɔ la u b'olu bɛɛ jate kaman fɛ bon an yɛrɛ bɛ donsoya kalan waati min na hali kurubala an tɛ sɔn ka mugu ci a la hali bi ni latigɛ ba tɛ ou bien n'an bɛ kungo kɔnɔ k'an b'a k'an ka dumuni na k'a bala kurubala ma ka mugu ci a la ne tɛ sɔn ma mais bɛɛ n'i tile don denmisɛnnin dɔw bɛ taa kungo kɔnɔ u bɛ kurubala in faga u bɛ content k'u ka kungo jara an yɛrɛ b'a diya wolo k'a fɔ k'u ka kungo jara parce que bɛɛ n'i tile don quoi est ce que i y'a faamuya nkɔnifɔ cogoya yɛlɛmana donsoya cogoya yɛlɛmana parce que sisan n'i taara nkɔnifɔyɔrɔ la nkɔnifɔlaw yɛrɛ bɛ min kɛ sisan n'a taara nkɔnifɔyɔrɔ la n'u ye o kin donso cɛkɔrɔba 1 2 3 4 na wuli o b'a tɔ bɛɛ kɛ soma gɔnifɔ ye ni somaw ni jinɛtigi ko ninnu ni fɛngɛ ninnu ko parce que ko wari b'olu kun donc o b'a to sa hali donso tilenkɔrɔ n'a tɛ ne yɛrɛ limana mɔgɔ dɔ baara ne tɛ taga kɛnɛ kan o de ye mɔgɔw fari faga mais n bɛna min f'i ɲɛna ni donso tilenkɔ bɛ ne baara n'a y'i jɛ hali jinɛw kana mɔgɔ si tɛ se k'i yɛrɛ fɔ ne ka kɛnɛ kan soma gɔni tɛna fɔ ne ka kɛnɛ kan i ye soma ye i b'o da i yɛrɛ baara ye yala jinɛtigi ko tɛ hali ni jinɛw da i kunna kan i tɛ se ka na ne ka kɛnɛ kan k'i bɛna jinɛtigi fɔ o ye ne burama ka soda ye dɛ parce que ne jɔnnen don bamananya kan ne jɔnnen don donsoya kan o ye ne taabolo ye mais o tɛ tilenkɛ bɛ ngolobara an ka taa ngolobara tilenkɛ la o t'o ye dɛ est ce que i y'a faamuya parce que ne bɛ n danbe de fɛ awɔ karamɔgɔ ni ko i ka o jaabi la ɲininkaliw b'an bolo halisa an bɛ taa n'o ye ɲɛfɛ an yɛrɛ tun bɛna don nkɔnifɔlaw ka ɲininkali kɔnɔ ka ban nka karamɔgɔ bama ni mali donsow cɛ
Mali ka donso tɔnba dɔ bɛ yen n'o ye fédération ye i yɛrɛ jɔyɔrɔba dɔ b'i la o la i yɛrɛ bɛ tila k'i da don o la k'o fɔ i ni Mali bɛɛ lajɛlen donso yala aw cɛ bɛ cogo di ani Mali gɔnifɔw. Bon comme ye kuma dɔ f'i ɲɛna ne ko ne wolola donsoya nin kɔnɔ k'a ma donsoya nin kɔnɔ. Bon, Mali donsotɔn bɛ créé san fɔlɔ min na, c'est-à-dire en 1952, avant les indépendances, tubabu ye association dɔ créé, association des chasseurs de l'AOF. AOF ye Afrique occidentale française ye, donc ni Sénégal bɛɛ jɛ de kun don. Bon, u tun bɛ kibaruyaw lancer ɲɔgɔn ma quoi. Bon, o kɛra 1952. Bon, quand indépendance programme nana sisan, bon, association cira. Bon, donc an fa dɔ tun b'o o la, Dasalam Cɛmɔgɔjan, Cɛmɔgɔ Kulibali, n'a fɔ ko Dasalam Cɛmɔgɔjan, a ka sɛbɛn Dasalam, o kelen dɔrɔn de tun b'o tɔn na. Bon, donc en 1959, Bakari Sidibe nana ka donsow fara ɲɔgɔn kan pour que a bɛ se ka tɔn dɔ dilan. Parce que jamana kɔnɔ ko ni mɔgɔ ma fara ɲɔgɔn kan, bon, ka kan kelen fɔ aw dɛmɛ ka gɛlɛn. Donc o tɔn dilanni senfɛ a sababu bɔra Bakari Sidibe la. Bakari Sidibe ka sɛbɛn Tɛnkɔrɔbugu. Yen de y'an ka siège ye, association des chasseurs du Soudan français. Bon, tɔn nin bɛ sigi waati min na a yɛrɛ kuma caman fɔra an fa ka bulon kɔnɔ yan. Ex y'a faamuya. Bon, kana tɔn sigi ten cogoya la. Bon, donc an de wolola tɔn kɔnɔna na k'a mɔ tɔn kɔnɔna na. Tɔn nin de tɔgɔ nana yɛlɛma en 93 bɛnkan fɛ ka yɛlɛma ka kɛ Fédération nationale des chasseurs du Mali. Bon, o Fédération nationale des chasseurs du Mali filɛ nin ye, ne yɛrɛ Burama donna a bureau la 96 comme organisateur. Ala hinɛ o Bujara la, Bangoni donsokuntigi kun don, o de kun y'an ka organisateur chef ye. Bon, ka ne yɛrɛ karamɔgɔkɛ Sunkalo Konare d'o kan, bon, ka sɔrɔ ka ne d'o kan, bon, cɛ dɔ tun bɛ Kulukoro ko Ali Mayiga kɔ d'o kan. I y'a faamuya. Bon, donc an tun bɛ baara kɛra ten cogoya la. Bon, fo kana se 2004. Bon, 2004 ne yɛrɛ nana kɛ tɔn nin secrétaire général ye. Bon, donc tɔn kɛra tɔn secrétaire général ye ani bi cɛ an bɛ ka tɔn na baara quoi. Bon, tɔn kɔni mana kɛ cogo cogo gɛlɛya b'a kɔnɔ parce que ni i tɛgɛ kelen kɔrɔta k'i kɔkɔ di mɔgɔw ye i bɛ tigɛlen dɔ fana kɔrɔta k'i kɔkɔ go mɔgɔw ye parce que Bamakɔ yan sisan fadenya fu b'an bara yan quoi. C'est-à-dire Bamakɔ tɛ mɔgɔ fɛ i kɛwale kama quoi. Hali n'u tɛ kɛwale kama i b'a sɔrɔ i bɛna tɔgɔ min sɔrɔ kɛwale nin baara la o man di dɔw ye, dɔw b'a ŋanige minɛ k'a fɔ ko hali nin kun ka kɛnɛ yɛrɛ ye. I y'a faamuya. Bon, e bɛ place min na n'i y'a d'u ma u tɛ se ka baara kɛ. I y'a faamuya. Mais le fait que diɲɛ bɛɛ bɛ e tɔgɔ fɔ, bon, donc u bɛ du contre la quoi. U b'i kɛlɛ, bon, a juguyaw ka nasiraw ka ca. Bon, donsoko dun na ne dɔnni donsoko la jagoya de don ka jagoyanifin yɛrɛ de don. N b'a f'i ɲɛna ko Mali donso ŋana bɛ tun bɛ baro kɛ ne fa ka bulon kɔnɔ. Bon, donc denmisɛnnin min tun bɛ sigi u kɛrɛfɛ ka baro kɛ tout moment n'a bɔra ekɔli la hali ne tun tɛ se ka taa balontan yɔrɔ la n'u ma ne wele. Donc o cɛkɔrɔbaw bɛ ne dɔn. Ne n'olu de digira ɲɔgɔn na. Bon, donc o cɛkɔrɔba kelen minnu bɛ yen n'u bɛna ne ta bureau la, bon, ne bɛ tugu ka so n b'u dɔn n b'u denw dɔn n b'u musow dɔn o fana baramɔgɔ bɛɛ bɛ n dɔn. Bon, donc an bɛ ɲɔgɔn sira dama ten cogoya la. Bon, en même temps ne bɔnnen ekɔli la fana en 81 ne ka baara fɔlɔ fana kɛra trafic arme de ye parce que o y'a sɔrɔ quand châssis fermé na Somexi ni Dipe et fils olu de tun bɛ marifa ni marifakisɛ feere. Bon, Somexi y'i sen bɔ marifa feere ni kisɛ feere la. Bon, Dipe fana y'a ka yɔrɔ datugu ka don moto Bekan ninnu Suzukiw ani groupe électrogène na. Bon, donc Dipe bara a ye yɔrɔ di Yanki ma. Yanki fana nana Bamakɔ kura o y'a ka télé dayɛlɛ o bɛ réparation de kɛ. Bon, pour que ka se ka kisɛ ni arme sɔrɔ sisan a taara trafic sira de kan o de ye trafic développé yan parce que quand Musa ye châssis fermé trafic d'arme de nana o la. Bon, donc an bɛ bɔ ekɔli la an ka baara kɛra kɛ mun ye parce que donsoko relation banna an ka baara fana kɛra trafic arme de ye. Bon, donc an bɛ kisɛ de san Banjul, Sénégal, Guinée an bɛna n'a ye an b'a feere donsow ma lasasi kisɛw donsow b'a san. Bon, donc n'i b'o réseau fana kɔnɔ i bɛ dɔn diyagoya la o. Ex y'a faamuya. Donc ne donna ten mɔgɔ bɛɛ bon ka bɔ Bamakɔ fo ka taa Bamakɔ kɔkan laminiw na. Bi Mali kɔni donsoko kuma nana nacogo ma diɲɛ kɔnɔ a fɔ ko ɲuman fɛ a fɔ ko jugu kan i tɛ se ka baro kɛ donsoko la ka wuli n'i ma ne Burama tɔgɔ fɔ donc o tɛ mɔgɔ si kɔnɔ.
n'a sɔrɔ ni ko i ka o jaabi diyara n ye i ka o information na i ye fɛn caman fɔ hali an kun bɛ ɲininka fɛn minnu na fo ka ne yɛrɛ siran i ka o kɔnɔnajɛlenya a barika a diyara n ye kojugu a bonyana n ma ɲininkali m'an bolo karamɔgɔ Burama Actuel Media filɛbagaw an ka foli b'aw ye mɔgɔ o mɔgɔ sigilen bɛ k'an layɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Actuel Media émission WhatsApp groupe mɔgɔ an ka foli b'aw ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ k'an layɛ émission dɔnni kɛnɛ an b'o de kɔnɔ mɔgɔ min bɛna o don sɔrɔ WhatsApp groupe sanfɛ ani mɔgɔ min bɛna o don sɔrɔ cogoya wɛrɛ fɛ Burama Kulibali ka bɔ Amdalaye an b'o de fɛ yen bi an ka émission kɔnɔ karamɔgɔ ɲininkali m'an bolo o de ye est-ce que karamɔgɔ Burama delila ka bɔ Mali kɔ kan donsoya hukumu kɔnɔ wa parce que an y'i ka photo dɔw ye i bɛ Gambie an y'i ka photo dɔw fana i bɛ jamana wɛrɛw la i taara festival dɔw la yen nɔ i yɛrɛ bɛ se k'i da don olu dɔ la wa. Bon donsoya kɔnɔna na comme an bɛ chasse kɛ zone minnu na a dɔw ye frontière la dugu ye bon an ye Côte d'Ivoire dugukolo yɔrɔ dɔw bɛ yen n yalal'olu kan chasse kɔnɔna na ani Laginɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen mais par invitation sur invitation an ka président ne b'a fɔ k'an ka président Yaya Jammeh parce que a ye Mali donso kanu kojugu an yɛrɛ bɛ kuma fɔ k'an ka président a y'an kanu an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a kɔni tɛ fanga kunna bi mais mɔgɔ o mɔgɔ n'a ka hɛrɛ ser'i ma i kan k'a waleɲuman dɔn k'a ye bon waleɲuman dɔn kɔnɔna fana na an ka président Alpha Umaru Konare an b'a fɔ a ye koba kɛ Mali donso ye ka monument jɔ an ye ka musée jɔ an ye Yanfoyila ka festival k'an ye donc an b'ale fana fo ka tasibila kɛ Pascal Baba Kulibali o de tun ye ministre de la culture a waati ale y'an sankɔrɔta ani Cheikh Umar Sissoco le ministre de la culture a fana y'an sankɔrɔta bon nin bɛɛ lajɛlen Fode Musa Sidibe an bɛ foli lase a fana ma bon donc Yaya Jammeh ale tun m'a invité de 2003 jusqu'à 2007 2014 Yaya Jammeh tun m'a invité san o san a bara ka taa festival magique bon Mali yɛrɛ premier ta caman na bon o kɔfɛ a ka dugu dɔ bɛ yen bon Kuntawuru bon Mali tun bɛ yen Mali komi sɛnɛkɛdugu de don quoi bon o bɛ mɔgɔw maloforo de bɛ jamana kan kosɛbɛ o bɛ malo sɛnɛ ba kɔ n'a ɲɛ bon siɲɛ dɔ la ko mɔgɔw bɛ taga ba kɔfɛ Mali filɛ ka kurun ci n'o ye bon mɔgɔ caman ni tora a la bon o kɛra o ɲɔgɔnna wɛrɛ nana kɛ o ɲɔgɔnna wɛrɛ kelen min kɛ ale yɛrɛ taara yen bon a taara tasibila kɛ banbagatɔw ye bon u y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya fɛnɛ b'u bara bi vraiment ko Maliw de kɛlen don k'u tɔɔrɔ est-ce que i y'a faamuya donc a ye Kamara bila ka na a ka garde corps dɔ tun bɛ yen ko Bakari Kamara an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn a bɛ hali bi Gambie bon donc a y'o bila ka na Fode Musa fɛ yen Bakari Kamara ni ne kumana ne k'a ma ko bon an bɛ se ka taga an seko k'a la donc ne tun y'a chef de mission ye bon donc ko mɔgɔ minnu ka di ne yɛrɛ ye n k'a sélectionné bon donc ne ye garde Mamadou a banna bi Mamadou Traoré garde a tun bɛ gardiya la bon donc ala ka hinɛ a la ne y'o wele ka Madi Kunbiri wele Fila Baba k'o fana wele ka fara an yɛrɛ kan donc an ye mobili ta an taara bon an taara Gambie bon o tun ye chasse kɔnɔna ye bon an taara kalo kelen ɲɔgɔnna kɛ yen quoi donc tile 28 an y'o kɛ ji kan Maliw ɲinini na ala y'an garijɛgɛ kɛ minnu ye an y'o sɔrɔ a jamana Maliko dama tɛmɛnen don kojugu Mali bɛna fɔ dɔw ka du kɛnɛ ma waati dɔw la est-ce que i y'a faamuya ani yan tɛ kelen ye ala y'an garijɛgɛ kɛ fɛn min an y'o sɔrɔ bon donc o bɛnna ni an ka mɔgɔw nana festival la an n'u jɛra ka festival kɛ ɲɔgɔn fɛ ka na ɲɔgɔn fɛ an ka tiɲɛ fɔ Yaya Jammeh a y'an ladiya donc an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn donc n bɔra yen n taara Burkina fana Burkina Faso Bobo Dioulasso u ka donsoba Ali Konate an b'a fɔ ka foli lase Musa Mayiga ma o y'a ka organisateur chef ye o n'a ka secrétaire général Théophile Sano donc olu fana y'a invité u ka laadalako la bon donc n taara o fana na ka t'o fana rencontre kɛ
bon donc a bɛɛ donsoko kumaw de ye quoi n bɛ profiter ka Adi Diallo fo Kolokɔni bɛ Burkina fɛ mais a bɛ frontière de la quoi vers Sikaso o fana ye donso dankɔrɔba dɔ ye a ye maliyɛnw kanu kojugu an bɛ tɛmɛni fɛn kɛ ka taga n'an bɔra ka sira fɛ a b'an kunbɛn ka bonya ni karama k'an ye ka tila ka tɛmɛ n'an ye ka taga fo ɲɛfɛ k'an bila sira ka fɛn donc an b'a fana fo nin kɛnɛ kan yan an ka foli b'a ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ donsoya dɛmɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka Mali donsow dɛmɛ walima Mali donsow kanu an ka foli b'u ye u bɛ ka wale ɲuman min k'an ye Ala k'a to an kɔnɔ Ala k'u sɛgɛn n'a ɲɔgɔnna caman ye karamɔgɔ Burama Kulubali an ka ɲininkaliw b'an bolo an b'a mɛn donsow da ko kungo tiɲɛna mun de ye kungo tiɲɛ walima kungo tiɲɛ ko a ju bɛ mun na walima solution est-ce que solution b'a la bilen bon kungo tiɲɛ sababu ka ca parce que an mara yan sisan mɔgɔ cayara i b'a dɔn mɔgɔ de mana caya dɔrɔn mɔgɔninfin man ka sigi yɔrɔ min na o bɛ sigi yen bon donc yɔrɔ bɛɛ kɛra sɛnɛkɛyɔrɔ ye bon o tɛmɛnen kɔ Damanko ni nanen fana Damanko fana ye kungo bɛɛ nagasi bon mɔgɔninfin man ka se yɔrɔ yɔrɔ bi dama taara yen bɛɛ la damasɛnɛw b'o bɛɛ la bon n'i bɛ foro fɛngɛ sisan foro kura tigɛ sisan u bɛ yiriw tigɛ ka tu bɛɛ tigɛ dama fiyɛ fana mana taga sigi yɔrɔ o yɔrɔ o yɔrɔ bɛ kɛ i n'a fɔ désert u b'a yiri n'a kungo bɛɛ fɛn bɛɛ tigɛ bon jama bɛ bugun a kungo kɔnɔna na bon donc olu sogo bɛ boli o bɛ kungo tiɲɛ quoi bon ni a jateminɛ fana kɛ sisan an bɛ kɔɔri fana sɛnɛ an bara yan produit minnu bɛ kɛ kɔɔri fana na sisan o kɛra sababu ye ka kɔnɔmafɛnw i n'a fɔ kami ni wɔlɔ ninnu o kɛra sababu ye k'olu fana silatunu an fɛ yan kosɛbɛ est-ce que y'a faamuya bon donc olu fana bɛɛ bɛ kungo tiɲɛ bon sinon kungo tiɲɛniba tɛ i n'a fɔ sogo bɛ faga la dɛ mɔgɔ de man ka sigi yɔrɔ min na mɔgɔw de sigira tu bɛɛ banna damaw banna fɛn bɛɛ sigira bon en même temps charbon tigɛ ni lɔgɔ tigɛ ninnu filɛ nin ye bon o bɛɛ ye kungo de tiɲɛ quoi est-ce que y'a faamuya nka ozofɛw bɛ yen ozofɛw tɛ sariya bolo mɔgɔ ninnu kama minnu bɛ ka kungo la tiɲɛ walima ozofɛw ɲɛsinnen bɛ donsow dɔrɔn de ma quoi kungo la bon ozofɛw bɛ donsow minɛ n'o ye marifa ye wolo n'o ye kungo kɔnɔ kɛ mɛ ozofɛw ka fɛnba tɛ yiritigɛla fɛ koyi parce que yiritigɛla ninnu filɛ nin ye n'i y'a caman minɛ sisan ka sɛgɛsɛgɛ i b'a sɔrɔ ni ozofɛw yɛrɛ da bɛ file kelen na dɛ parce que problème mun ye sisan n'i y'a fɛn fɛn ye k'a minɛ c'est ko ozofɛw ye papier d'u ma k'olu ye papier ta hali donc dimanche tɛmɛnen kɔrɔ an tun bɛ maninkala kurusale bon an tun bɛ kabale sɔnna ye donso min tun bɛ a bɛ ɲini ka na donso 150 bɔ bon yiritigɛ ko kuma ni kungo lakanani ko kuma de tun b'o da kɔnɔ bon ko mɔgɔ bɛ t'u ka kungo kɔnɔ ka taa furabulu na yiri bɛɛ tigɛ ko n'i y'a ye dɔrɔn pe k'u b'a fɔ ko papier b'u bolo ko ozofɛw de ye papier d'u ma bon donc ko fɔ ka o de kɛlɛ an b'o la dɔrɔn pe katakata ni falen bɛ tɛmɛ ni furabulu la o taara ɲininka dɔrɔn pe ko non ko papier b'a bolo ko ozofɛw ye papier d'olu ma bon donc mɔgɔw yɛrɛ tɛ se ka hali u yɛrɛ ka dugu lakana tugun u bɛ t'i ka dugu fɛn tiɲɛ n'i ko k'i bɛ kuma na ko jamana ye ozofɛw ye papier d'a ma ozofɛw ye jɔn ye jamana est-ce que y'a faamuya bon donc mɔgɔ si ma ko t'o la quoi donc en réalité n'i y'anw yɛrɛ ɲininka an b'a fɔ ko kungo tiɲɛbaga yɛrɛ sababu ye Mali yɛrɛ faamaw de ye o Mali faamaw yɛrɛ de ye fɔlɔ ye kungo tiɲɛ fɔlɔ bon n'i ye Daraki ko nin fana jateminɛ badingɛ kɔnɔna ninnu fana na bon parce que o bɛɛ ye kungo kɔnɔna de ye o est-ce que y'a faamuya parce que n'an dɛsɛra yɔrɔ min na an bɛ taa bajiw de min bon baji nin n'a fɔra k'o fana tiɲɛnen don dun finalement i b'i yɛrɛ faga de hali baganw bɛ boli jilafɛn ninnu fana olu yɛrɛ tiɲɛna o jɛgɛw ko tiɲɛna bon maliko ninnu fɛnw tiɲɛ jilafɛn caman tiɲɛna n yɛrɛ y'a mɛn a tiɲɛna nkalon t'a dɔn dɛ k'ali tubabu minnu b'an fɛ yan misima mɔgɔ ninnu k'olu min bɛ yan k'olu tɛ Mali jɛgɛ dun k'u ka jɛgɛw bɛɛ bɛ bɔ kɔfɛ de parce que u b'a fɔ ko Mali ji empoisonné don pour que u ka jɛgɛ dun fo ka daminɛ Ɲamina de ka taga fɔ Gawo Tɔnbɔkutu ninnu na o ba jɛgɛw u b'olu de dun mais ka bɔ Laginɛ ka na yan fɔ Segu non k'u to o jiw fɛ o jɛgɛw fɛ bon n fana y'a mɛn de bon a tiɲɛ don an nkalon don n t'o dɔn dɛ n tɛ se k'a lakale kan mais ne kɔni bɛ se k'a lakale min kan n b'a dɔn kungo tiɲɛni a sababu yɛrɛ faama m'u jɔ u jɔyɔrɔ la de bon ka lawale tile la même yanni ozofɔrɔ ko ninnu kana bon an yɛrɛ ka dugu bamanan sira ninnu na kungo kun lakananen don an fɛ parce que n'o waatiw ma se n'i y'i sen don kungo ko la o bɛ tɔn b'i kan est-ce que y'a faamuya donc an bɛ dugawu de dɔrɔn ala kana ni sababu ɲuman ye ɲininkaliw ɲɛfɛ karamɔgɔ Burama ɲininkaliw b'an bolo an bɛ Actuel Media émission dɔnni kɔnɔ halisa an bɛ mɔgɔ min fɛ yen karamɔgɔ Burama Kulubali fotigi ka Burama Amudalayi Burama an b'o de fɛ yen bi karamɔgɔ i ka donsoya kɔnɔna la yala donsoya kɔni tɛ taa sogo faga kɔ sogo faga a nɔgɔyala a gɛlɛyara
sogo bɛ yen karamɔgɔ bama i senna minnu kɔ la dɔw b'a fɔ ten tɔ walima ka minnu ku tigɛ kungo kɔnɔna la ni a bɛ se k'o fɔ ka mɔgɔw la ɲɛnajɛ n'o ye bi wa. Bon sogo ala y'an garisɛgɛ kɛ sogo minnu ye an y'olu faga eksi y'a faamuya bon ala min garisɛgɛ kɛ fɛn min ye i tɛ se ka fagali lase o ma dɛ eksi y'a faamuya donc ni ye n faw barikada n bɛ n karamɔgɔkɛ Sunkalo Konare Banagabugu la n b'a barikada Sunkalo y'a jira ne fa bɛ n kalifa don Sunkalo la don min na a y'a fɔ ko karamɔgɔ futigi i ye Burama di yan donsoya la n'ala sɔnna ma a bɛ tɔgɔ sɔrɔ donsoya la ka wasa hali n'a kɛra wolofa ye k'a bɛ tɔgɔ sɔrɔ a la donc komi n y'a f'i ɲɛna cogo min na jɛri a ma jigi ye ne donso baara kɔni kɛ kɔni i tɛ heure kelen kan ka n'i ma ne tɔgɔ fɔ o sababu ye n fa ni ba la ani n karamɔgɔkɛ Sunkalo Konare la donc ala ye fɛn minnu nɔgɔya n ye n ye olu dɔw faga eksi y'a faamuya mais n'ala ma fɛn min nɔgɔya ye i tɛ fɛn o la komi donsoya sogo kuma ninnu fɛngɛ ninnu a kumaba man di ne ye quoi a bɛ se ka na ni yɛrɛ fɔ ni fɛn voilà a bɛ se ka na ni yɛrɛ fɔ ni fɛnw ye quoi bon donsoya dun kuma k'i yɛrɛ fɔ la man di ne ye quoi i y'a faamuya. karamɔgɔ bama i ka o jaabi diyara an ye ɲininkaliw b'an bolo émission bɛ ka sɛnsɛn ka taa dɔɔni dɔɔni an bɛna se ɲininkali ma o de ye karamɔgɔ i fa Futigi Kulubali bi ala m'an garisɛgɛ don an n'a ka ɲɔgɔn ye yala bama e bɛ se ka mun de fɔ i fa kan a ka donsoya kow kan a jɛɲɔgɔnw kan miniti damadɔ kɔnɔna la walasa k'a ɲɛnafin bɔ maliyɛnw bɛɛ la émission nin kɔnɔ. bon sisan ni mɔgɔninfin ko kɛ ɲɔgɔn banna i ye baga banna sisan an fa fɛngɛ min bɛ o ye lakalebagaw de ye quoi bon u t'a ye u m'a ye u t'a dɔn bon n kɔni b'a ye dɔw b'u waso n'u fa tɔgɔ ye k'a fɔ n fa tun ye jinɛ n fa tun ye wɔkulɔ n fa tun bɛ tan bon c'est pas la peine ne k'o kuma modèle fɔ n kɔni b'a dɔn n fa tun ye Futigi Kulubali ye donso kun an ye diɲɛ sogo bɛɛ dɔn a wolo eksi y'a faamuya kungo fɛn yɛrɛ la peut-être an bɛ se k'a fɔ ɲɛna an ma fɛn min yɛrɛ dun kungo fɛn na ma da la n'a fɛn bɛ yen ala ni an fa sababu n'a jɛɲɔgɔn sababu la an fa tun bɛ sogo faga yɛrɛ de a bɛ karabini dɔn parce que a y'a kalan armée française la eksi y'a faamuya o y'an fa ye Gosi Ɲagate mɔgɔ b'i d'a ma Mali kɔnɔ donsoya la sinon mɔgɔ t'a bɔ ma yɛrɛ lakalela fɔ dɛ parce que yɛrɛ lakalela bɛ ala ɲɛ eksi y'a faamuya bon mɔgɔ bɛ i d'a ma donsoya la mɔgɔ t'a a bɔ donsoya la a ka génération fo kana s'an ma bi ka sogo yɛrɛ faga sogo yɛrɛ mɔgɔ t'ale bɔ n'i y'a lakale yɔrɔ la fɔ ko ne Burama Da de y'a f'i ɲɛna i y'a faamuya mɔgɔ min bɛ taa kungo kɔnɔ san 1 san 2 san 3 san 4 san 5 a dalen kungo kɔnɔ kalo 1 kalo 2 a dalen kungo kɔnɔ a ye fɛn bɛɛ sɔrɔ donsoya la a ye musow furu a la ka denw sɔrɔ a la ka miliyariw sɔrɔ a la ka misi wɛrɛ caman b'a sɔrɔ a la hali sisan n'i taara Bagosi ka wɛrɛ kɔnɔ i bɛ se ka misi min sɔrɔ a bɛ misi 1000 bɔ ni sisan tɛ desi Musa Tilela fama mobili dɔ tun bɛ ko desi o de tun y'a ka voiture personnelle ani 504 ni Mercedes eksi y'a faamuya a bɛɛ donsoya ale ma baara 2 kalan diɲɛ kɔnɔ muguci kɔ en 87 ka ne bɛ taa Bagosi bara misiw b'a ka fɛngɛ a tɔgɔ de wara b'a ka misiden minɛ bon a bɛ k'a fɔ ne ɲɛna k'an ka taa kungo kɔnɔ muso b'a la k'a ye k'an ka to yan bon ko ne kana taga bon a taara o la a ye wara faga k'a doni ka na n'a ye ka na bi a ka soda la Banakɔrɔ a don ne yɛrɛ n'a sira baro la ne ko a Bagosi n ko nin tun ye wara belebele la a ko Burama o doni ka na 1987 février 87 a ko Burama ne yɛrɛ ma min faga sogo caman faga sogo min na fewu k'o ye wara ni ɲɔgɔmɛ ye bon ɲɔgɔmɛ ko ale ye 33 kɛ ɲɔgɔmɛ na bon ne bɛ don min na ko y'a 33nan fana ye wara la eksi y'a faamuya bon o doni bi cɛ n ma ɲɔgɔmɛ faga a ye wara caman faga ne b'o kalama eksi y'a faamuya 87 février 87 ani ne ye nin baro kɛ eksi y'a faamuya mais n'i taara yɛrɛ bara k'a ka fɔ ɲɛna sisan a t'a f'i ɲɛna a tɛ kuma Musa Tilela surakaw taara bi u ka dugu kan k'u ka dugu bagan bɛɛ cɛ kan u bɛ taa dugu baganw cɛra ka taga u taara Danfaga fɛ o y'a sɔrɔ u tun ye gouverneur ye Kayi bon u taara fɛngɛ la dɔrɔn ko Danfaga ma ko mɔgɔ yɛrɛ b'an wolo ko donso don k'a bɛ se ka na an ka misi baganw d'a ma Danfaga ko a y'a wele kɛ u y'a wele yan a taara ka taa surakaw kɛlɛ k'a ka dugu baganw cɛ ka na n'a ye ka na di dugumɔgɔw ma eksi y'a faamuya mɔgɔ ka dɔgɔ
waati la kana se bi ma k'a fɔ ko bin kɛra an ka dugu kan ko n bɛ taa n faso kuma bɔ bɛɛ t'o kɛ dɛ ex y'a faamuya depuis dafa tile bon donc ale fana ye dusukana dɔ ye Seri Jakite Warawacaco dusu y'a kalan ne fa wolo yan Warawacaco ka sugu fɔlɔ fagali kɛra ne yɛrɛ Burama Denkuni na ex y'a faamuya Warawacaco ye Bala faga fɛngɛ Gibabilen Dajɛ faga Gibabilen ex y'a faamuya bon ni mɔgɔ min ye Warawacaco ninnu tɔgɔ jate minɛ k'a ye k'a dɔn ko bɔra yɔrɔ min na i b'a dɔn k'a fɔ ko donso tun b'o du kɔnɔ dɛ n'a ma f'i ɲɛna an mɔkɛ ye donsokuntigiya kɛ 1934 an ka dugu tɛ dɛ jamana donsokuntigiya ni ko jamana Mali tɛ dɛ kanton quoi fɔlɔ jamanatigi tun tɛ yan ayi Mali tun tɛ sigilen kanton n t'a dɔn a b'a fɔ cogo min na kanton bon o kanton min filɛ yen an ka kanton de tɔgɔ ye ko Fadugu ani Bɛlɛdugu de bɛ gunnen don ɲɔgɔn na ne fa ye jamana donsokuntigiya kɛ 1934 ne f'i ɲɛna o siratigi an bɛɛ k'a ma ko Tati voilà i ka o jaabi jara i ka o éclaircissement la i ye mun fɔ i fa kan ni fa jɛɲɔgɔn kan a diyara n ye a bonyana ma o kɔnɔnajɛlenya la émission an bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la an bɛ taa ɲininkaliw b'an bolo kɔni an b'a teliya ɲɔgɔn kɔ karamɔgɔw b'a ma i ka donsoya kɔnɔna la hali n'a y'a sɔrɔ ni i ma dɛsɛ fɔlɔ nka i kelen bɛ ka mɔgɔ labɛn i den kunda walima kalanden kunda minnu hali ni e tɛ yen walima hali ni voyagera an bɛ se ka jigi da minnu ka donsoya sira fɛ Mali kɔnɔ. bon ni ko comme kuma fɔlɔ n bɛ cɛmɔgɔ Dunbiya an ka communicateur donsoba kun don an tanyana n bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo donsoko fila mɔgɔ tɛ mɔgɔ dɔ donsoko la n'a diyara i ni kun ye i bɛ don a la ex y'a faamuya bon komi ala m'an garisɛgɛ den na joona an denw kɔni bɛ yan bon denmisɛnninw don n'ala ye donsoko diya min ye don min na n b'o kalala kɛ ex y'a faamuya mais n yɛrɛ fana kɔnna ka denmisɛnnin fɔlɔ minnu sɔrɔ k'o encadrer a ka ca dɛ mais n t'a f'u ma ko n ka kalandenw n kɔni y'u yira diɲɛ bɛɛ la a b'a fɔ ko n dɔgɔninw de don ex y'a faamuya mais kɔsɛ in na n yɛrɛ mɔden dɔ bɛ yen Adama Sidibe n'an bɛɛ k'a ma ko Damisi a nɔrɔlen don n'a donsoya ka d'a ye n ka taa fɔ a fa ɲɛna a taara fɔ a fa ɲɛna fa ko k'a kana k'a sɛ di yan ko n ka faga damun na n terikɛ ala ka hinɛ la Dirisa Jariso n bɛ tasibilaka ye a banna a ma mɛn kosɛbɛ tana tɛ hali 3 mois bɔ i bɔra ka bɛn an kalama a denkɛ donsoko ka d'a ye bi ko m'a bila an sen na a bɛ san caman bɔ sali an bɛ taa tiɲɛ fɔlɔ a y'a denkɛ gɛn k'a ka sɛ san ka na ne nɔfɛ k'an ka taa tiɲɛ fɔlɔ fo ka taa ka sɛ faga tɔgɔ la n b'a fɔ mɔgɔ minnu ɲɛna diɲɛ kɔnɔ bi na ko ye n ka kalandenw ye o ye Adama Sidibe Damisi a yɛrɛ sigilen filɛ n kɛrɛfɛ nin ye o ni Dirisa Jariso denkɛ Sanusi n kɔni b'olu yira mɔgɔw la n b'a fɔ n da la ko nin ye n ka kalanden ye mais n ye kun fɔlɔ minnu ɲɛ yɛlɛn donsoya la ne y'u yira diɲɛ bɛɛ la ko n dɔgɔninw de don ex y'a faamuya bon ni mɔgɔninfin kunnama jɔra ka se yɔrɔ dɔ la n'i ko a ma k'i ka kalanden a bɛ digi a la yɔrɔ Sidibe y'a fɔ an bɛɛ ɲɛna ko kalanden ko ye fɛn min na min y'a reconnu k'a fɔ ko n karamɔgɔkɛ karisa i b'o reconnu mais n'i taara k'a fɔ ko n karamɔgɔkɛ i ka kalanden ye karisa ni karisa ye a dɔw b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ Yakuba Konate nɛgɛsiman ka Yaku n b'a waleɲuman dɔn n b'a fo nin kɛnɛ kan a ko donsoya ka di a nana ne bara n ko Yaku ni donsoya ka di ye ne bɛ se k'i bilasira mais an fa cɛ bɛ nin na n'o ye nɛgɛsiman ye taga nɛgɛsiman fɛ k'i yɛrɛ kalifa don nɛgɛsiman na k'i n'an to ɲɔgɔn wala an b'i kalan Yaku bɛ sogo min faga sisan tilema kɔnɔ ne t'a ye ɲɛ na kuma tɛ k'a faga mais a fana jɔ o jɔ kɛnɛ o kɛnɛ kan n'i ko ko Yaku a b'a fɔ k'a karamɔgɔkɛ ye bura fotigi ye donc mɔgɔ min fana b'o f'i ɲɛna i kan ka waleɲuman dɔn na se o fana ma ka foli lase Yaku ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka tasibila kɛ nɛgɛsiman Konate i ka o jaabi jara n ye karamɔgɔ Burama an bɛ émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ Actuel Media sanfɛ halisa karamɔgɔ Mali donsow aw Mali donsow ani Mali autorités aw cɛ bɛ cogo di i kun da sera ma émission daminɛ la i ko k'u delila ka médaille di Bakari Sidibe ma yala depuis Alpha ko médaille di la walima Alpha de tɛ voilà depuis o kɔfɛ yala Mali ɲɛmɔgɔw ye Mali donsow jate k'u bonya ni médaille ye tuguni wa e bɛ mun kalama walima hali bi an bɛ don min na ko bi Mali ɲɛmɔgɔw o bɛ kɛlen bɛ k'aw minɛ cogo jumɛn la k'a daminɛ tekili la ka na se IBK ma ka se an bɛ transition min kɔnɔ sisan bon detile min ma ne an bɛ se ka taa fɔ kɔfɛ Modibo Keyita ko mago bɛ don a y'a seko k'a ye ex y'a faamuya bon
o bɔnnen kɔ yen bon fanga nana IBK nana fanga la IBK ma an jate mɔgɔ ye a ma an jate mɔgɔ ye sinon mɔgɔ min y'an jate hali fanga ka fanga damadɔni kɔnɔna na o y'an jate mɔgɔ ye aya o ka fanga damadɔni kɔnɔna na o y'an jate mɔgɔ ye est-ce que y'a faamuya bon o bɔnnen kɔ yen min kɛ aya y'an jate mɔgɔ ye bon a y'a bɔnnen ni fɛngɛ IBK nana IBK y'a ka fanga bɛɛ kɛ k'a ban IBK m'an jate mɔgɔ ye a m'an jate mɔgɔ ye a ka sirama k'an fɛ an fana ka sirama k'a fɛ sinon yanni IBK ka taa fanga la an donso an dala yan kulonkɛ de b'an wolo an de depuis 2008 an de IBK nommé k'a ka parrain à vie ye bon donc n'an bɛ ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ san a bɛna kɛ chaque année a bɛna an bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ mais a tɛmɛna mais depuis a kɛra président ye a m'an jate mɔgɔ yɛrɛ fiyewu an fana an mago bɔ a ka vie la est-ce que y'a faamuya fo ka taa se bi ma minnu fana sigilen filɛ nin sisan Goyita n'a jɛɲɔgɔn Bandaw bon an ye lɛtiri ci u ma k'an b'a fɛ k'u ka reçoit bon donc an n'u ka sigi ka kuma bon u ma an jaabi fɔlɔ est-ce que y'a faamuya an ye lɛtiri ci Goyita ninnu ma Kati k'a ci présidence la k'a ci premier ministre ma k'a ci ministre de la culture ma k'a ci ministre des religieux et de culte ma k'a ci ministre de l'environnement na mais ministre des religieux et de culte an n'o ye ɲɔgɔn ye vraiment a yɛrɛ nana fɔ an ka dosoba fɛ gosi fɛ an jɛra ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ a diyara an ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn bon ninnu filɛ nin ye sisan bon komi transition kɔnɔna de don u ma basigi fɔlɔ an tɛ se ka fɛn fɔ a la dɛ mais an kɔni bɛ dugawu d'u ye ala ka jamana nin kolo suma ala ka jamana kolo suma u ka jamana mara tiɲɛ kan mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ nkalon tigɛ i ta tɛ ɲɛ est-ce que y'a faamuya tiɲɛ dɔrɔn de bɛ fɔ tiɲɛ de bɛ laban donc u ka jamana mara tiɲɛ kan wa u k'u kɔfilɛ donsow fana ma karamɔgɔkɛ donsow sɛgɛnna dɛ n'i ye Mali centre jateminɛ bi Mopti Segu ni donsow tɛ walayi sisan b'a sɔrɔ jadisiw ye yen minɛ wa IBK tile la u ye miliyari ni fɛnw cɛ ka di mɔgɔw ma diɲɛ don o don a y'a don ta a y'a bɔ ta mɔgɔ gansan wɛrɛw ko wɛrɛw la n tɛ n da don kuma na mais donso minnu bɛ ka sa minnu bɛ ka kɛlɛ kunbɛn ka sa u ma valeur de donso la donc an b'a ɲini Bandaw n'a jɛɲɔgɔnw fɛ vraiment ala ka jamana kɔlɔsima wolo u ka kunkɔrɔta sɔrɔ ka tɔgɔ sɔrɔ ka jamu sɔrɔ a bɛ sɔrɔ mun fɛ ni jamana kɔlɔsima na bon u k'u kɔfilɛ donso fana ma u kana donso kɛ kɔfɛmɔgɔ ye karamɔgɔkɛ ne ye jamana nin jateminɛ dugu si t'a kɔnɔ donso ma dugu min tu tigɛ hali an filɛ Bamakɔ min na donso de y'a tu tigɛ mais n'a fɔra ko Bamakɔ yɛrɛ Mali yɛrɛ kunkanko kuma bɛɛ bɛ fɔ mɔgɔ modèle bɛ dɔ bɛ taa wele ka taa Kuluba ka taa Mali kunkanko kuma fɔli la donso tɛ wele donso olu hali minnu bɛ mugu ta jamana kama o bɛɛ bɛ wele bon donso minnu bɛ ka jamana lakana donso yɛrɛ tɛ wele a fɔ ka gɛlɛn dɛ donc an bɛ gouvernement kura min bɛ yen an bɛ foli lase u ma ka Bandaw n'a ka cɛdenw fo ka yir'u la fana k'u kɔfilɛ donso la donsojɛ ye fantanjɛ de ye se t'an ye foyi foyi an ye finikolontigiw de ye donc k'u janto an na a bɛ diya an ye i ka o jaabi diyara n ye kojugu an ka émission a sera kuncɛyɔrɔ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko an kun bɛ émission dɔnni kɛnɛ Actuel Media sanfɛ an kun b'o de kɔnɔ an bɛ mɔgɔ min fɛ yen Burama Fotigi Burama Kulubali n'a bɛ Amudalayi kɔnɔ commune 4 kɔnɔ yan nɔ donso jɛkulu tɔnba min bɛ yen n'o ye Fédération nationale des chasseurs du Mali ye olu ka secrétaire général don an bɛ don min na i ko bi an bɛna kuma d'a ma a b'a ka folikan kɛ an ka plateau sanfɛ ani remerciement ma bolo ka se an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan karamɔgɔ Burama Fotigi i ka folikan. donc an bɛ Mali donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen fo bon n bɛ commune 4 donsow fo bon k'o waleɲuman dɔn kosɛbɛ commune 4 donso bɛɛ kɛra ne Burama fɛ Mali donso bɛɛ kɛra n fɛ n b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn karamɔgɔ malidenw b'a ɲini malidenw fɛ an ka ɲɔgɔn minɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bon ni an sera k'o kɛ ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna o bɛ jamana sankɔrɔta kosɛbɛ jamana bɛ se ka basi o de kan taɲini jugu an k'a dabila a man ɲi parce que taɲini kojugu i bɛ jamana feere k'i yɛrɛ feere donc o vie modèle ninnu man ɲi donc ka foli lase maliden bɛɛ lajɛlen ma jamana kɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen Bandaw ni jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ fo an ka Mali donsokuntigiba n'o ye Gosi Ɲakate ka foli lase a ma ani Mari Buwarɛ Sebenikɔrɔ ka foli lase o ma karamɔgɔ Salifu Togola n'a ye nin bɛɛ lajɛlen fo sisan gɔnifɔlaw Mali gɔnifɔlaw
ka foli lase u bɛɛ lajɛlen ma u ka ɲɛmɔgɔba de ye Yɔrɔ Sidibe ka foli lase a ma a n'a ka cɛdenw k'u ni ko k'u dansɔgɔ bon gɔnifɔla dɔ bɛ yen an tanyalen don bi Segu filaninw Bebe Balani n bɛ Tasika ye Bebe bɛ barawulen de fɛ quoi olu de ye ne yɛrɛ kun di fɔli kɛ mais mɔnu ɲɛna ka fɛn bɛɛ kɛ Bakari Sidibe bannen Bakari Sidibe ka kunsi bɛna kɛ 96 ne yɛrɛ taara kungo kɔnɔ ka sogo faga ka na d'u ma yan n bɛ taa kungo kɔnɔ don min na cɛkɔrɔba b'i jɔ da la a bɛ na a b'a kɛ kasi a b'a fɔ ko Fotigi ko Burama ye don jumɛn den ye k'a ye Burama ka denkuli kɛ o don k'olu de filɛ ka marifa ta nin u bɛ don mobili kɔnɔ à 6 heures du matin u taalen sogo ɲini na ko Bakari Sidibe ka kunsi n b'a f'i ɲɛna ko diɲɛ ex ya fɛn donc bɛ tasibila kɛ Bebe Balani a n'a ka nɛgɛsiɲɛ Mamari ye ka Mali donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen fo an b'a ni ko ni ne kun b'an bolo bi Actuel Media filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛɛ lajɛlen ni émission kelen an tila ka version audio sɔrɔ a tila ka a sɔrɔ an ka page YouTube sanfɛla la n'o ye Actuel Media ka page YouTube ye an kun bɛ mɔgɔ min fɛ bi Burama Kulibali Burama Fotigi n'a bɛ Amdala n'a bɛ communiqué kɔnɔ yan nɔ Fédération nationale des chasseurs du Mali olu ka secrétaire général don an kun Mali de fɛ bi donsoya baro kɔnɔna la ani émission dɔnni kɛnɛ Actuel Media sanfɛ mɔgɔ min bɛ technique la Yakuba Dumbi ale kun bɛ technique la bi an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen mɔgɔ min kun bɛ ka lajɛ an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ ni mɔgɔ min fɛ ka participer nin émission in na a kana kɛ mɔgɔ in na k'an bɛ ka ɲɛnabɔlima kɛ donsow ni ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔ min fɛ ka participer i bɛ se k'an wele 94 88 90 10 94 88 90 10 o de kun b'an bolo k'a fɔ an ɲɛna aw dansɔgɔ ni ko